Agasila naumana amanyana bol naumana naumana majura wajulilla nimana adega nimana alamisa suseleno nimana nimana mawbini ningalike nimana. الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا يليق بجلاله وجماله وصلواته وسلامه على نبيه ورسوله وحبيبه محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الحساب. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أقول من أنيكو أن الله سبحانه وتعالى تبارك لي ونيلما بلا جيل بدمنا أني على تومي بسم الله الرحمن الرحيم تنبي علي أني ترمين كاكا أمباينا فأكان نمنا كاكسي أقول كي أكان نبي ميكانا كتشيدي من محمد صلى الله عليه وسلم أنا كسمو السنمو أنا جنيو أنا ماما نتورو لوكو نيماي وكتا سيو كوسلي دوما. أما بعد أمبا فو نسلميك فولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتمنىكم نقلي من ديرا عندنا ستمنى أمبا فيك kuma oka an bayan alafiya kan bai sawaba ma an kan yin ngal ba fulo ya malma ke muhtari jabi kiba hale kan yin ngal ko sabu jumon bai sabu minu no bato bana ba min be bana ba to deme limaniya ani sabalik an kan yin ngal ba flana an malma ke muhammadu jabi ko yala bebe kadun sezi misiri kono wala bebe ma yalle a bebe ma mi se ka wule ka jɔ ka sali o tigilama k'i sigi ka sali o bɛ bɛɛ ma an ka ɲininkali ba sabanan o ye an balimakɛ jahe darame kiba ale ka ɲininkali ko ka denw ladabu ko a nafa ye fɛn juman ye fayida juman b'a la an ka ɲininkali ba nana y'an balimakɛ jahe darame aidan kiba ko yali a bɛ muso ka kuma wali cogo fɛ komi a bɛ kuma cɛ fɛ cogo min wa an ka ɲininkali ba durna y'an balimamuso fatumata senpara ale ka ɲininkali ko ka masali kɛ ala kɛra ka tahiya la ko a hukumu bɛ cogo an ka ɲininkali ba wɔɔrɔnan fatumata senpara ye ko yalo ni muso bɛna sali a bɛ sali jɔ wa walima a tɛ sali jɔ an ka ɲininkali ba wɔɔrɔnan y'an balimakɛ mamadu sise bara wale ko dɔnnibaaw ka fɔngɔnya a sabu ye fiye juman ye an ka ɲininkali ba segin y'an balimakɛ mamadu jalo ko ye duwawu bɛ wa an ka ɲininkali ba kɔnɔntɔnna o y'an balimakɛ makɛ muhamadu sela ko yala bɛ e y'i ka jaga di dɔ ma awa ala y'a k'e taara jigin o maa kelen kan i ye fɛn min d'a ma a y'i fana n'a ye ko yala o bɛɛ bɛ ban an ka ɲininkali ba tanna o y'an balimakɛ abudurahmani kura kama ko yala ni fatu kɛra fatuba a muso bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn fara so kelen kɔnɔ ko yala o bɛɛ bɛ ban an b'a ɲini ala fɛ a kan bɛ sababa ma السائل الأول أخونا مختار جابي كيف سؤاله ما هي الأسباب التي تعين المريض على الإيمان والصبر فليعلم الجواب فليعلم المريض أن المرض مذهب لخطاياه ورافع درجات ومبلغ رضى الله إنه هو رضي بالمرض an kan ɲininkali ba fɔlɔ y'an balimakɛ muhtari jaabi kiba ale ka ɲininkali o sabu jumanw bɛ yen sabu minnu n'o b'a to min bɛ banabaatɔ dɛmɛ limaniya ani sabali kan an min bɛ banabaatɔ min bɛ a ka limaniya sabu ani ka sabali o ye a k'a dɔn k'a fɔ bana ye fɛn de ye bana tɛ fɛn gansan ye bana bɛ kɛ sababu ye ka banabaatɔ ka junubɔw k'a bɛɛ lajɛlen to se ka bɔ yen bana bɛ kɛ sababu ye ka banabaatɔ ka daraja d'a ma ka jɔyɔrɔba d'a ma bana bɛ kɛ sababu ye ka ala diɲɛ banabaatɔ ma n'a y'a dɔn bana in wulila ala dara
على دياك أماك يقوانسا. وفي الحديث الصحيح قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن العبد إذا سبقت له من الله منزلة فلم يبلغها بعمل ابتلاه الله في جسده أو ماله أو في ولده ثم صبر على ذلك حتى يبلغه المنزلة التي سبقت له من الله عز وجل. ألاكراكو جون درجة دبي على بلو جوربا دبي على بلو مي جوين أكا بارات سكاسرو أكا سلتي سكا اللاسي جوريما أكا سن سكا لكا فو سكا اللاسي فو ألاكا جاربو دي ألا بي جاربو ساما فدكو لالانا بنا لا ساما ولما ala nafula gɛrɛgɛrɛ lasama walima ala na den bana walima den fatu lasama n'ala mana jarabi n'olu ye n'a sabala ala b'a lase o jɔyɔrɔba na ala bɛ o fɛn belebele in k'a ni yɔrɔ ye fɛn dɔ bɛ yen daraja dɔ bɛ yen jɔyɔrɔba dɔ bɛ yen so ala ka sonba belebele bɛ yen o kuma na karisa ta don mais a tɛ sɔrɔ fu tɛ mais ala b'a ka sa se ka nin sɔrɔ fɔ n ka jarabu de las'a ma o kuma na ala na bana las'a ma ana sabali ana muɲu k'a da ala kan a bɛ jɔyɔrɔ in sɔrɔ wala hasani wala ala wala ghammin hatta shukata yushakkaha illa kaffara Allah biha min khataya. Alakra ka sa belebele Abu Sa'id Abu Huraira uluma filan be ko alakra ko foyi taara ma den sɔrɔ sɛŋɛwa walima bana walima hami walima fujunu walima tɔɔra har wani min b'a sɔgɔ fo ala b'a ka junubu de tuse no o feni ye o kuma na banabaatɔ k'a dɔn ala ye bana min las'a ma a tɛ taa fu ala b'a fɛ k'a tigilama jɛya de junubu minnu bɛ yen وفي الحديث النبي صلى الله عليه وسلم قال عبد الله بن أبي أيوب الأنصاري عن أبي عن جده قال عاد رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل من الأنصار فكب عليه فسأله فقال يا نبي الله ما غمضتم ولسبعا ولا أحد يحضرني فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أي أخي صبر حتى تخرج من ذنوبك كما دخلت فيها وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ساعات الأمراض يذهبن ساعات الخطايا. أبو أيوب الأنصاري أنا أبي عن شده شيرو بنا مدينة كولا على قرأ ترى بنا باتولاجي على قرأ برلا تشينغا أي تشينينكا ibedi je ko ala kan mime ne so worangala ni yamanye tukuma suno ma simana laje ala kara kwama mbalma ke sabali fo ibita boy ka juno wala ko mi dona juno wala chogomi ala kara ko ako bana watu obe khataw watu lata iwe wati min ke banana iye watu minun ke be ala soso ke bana ka watu numbe wa ala soso nun tuse ka boy ala kara ko sa'atul amrad yahubuna sa'atul khataya bana watu be bara jugo watu lata ki tuse o kuma na bana bato ka don bana min bara gwansate
alaba ka jon jarabi alaba ka jon jarabi alakira ko إذا اشتكى العبد المؤمن أخلصه الله من الذنوب كما يخلص الكير خبط الحديد alakira ko ni mu'mina banana ni mu'mina mana faragwa alaba kisa ka junubo la kwami numu ka fambe nege jugula ta chugumi o kumana ni yado ka fo nga bana min fileni ni ya da alaka kalimani nai abeke sabu de ka nga junubo yafa abeke sabu kan jeya abeke sabu ka martaba badima e ka bana be kuila alaka jonyuma ala bolu do jarabi ala kira ko ala kira ka sahaba do ko ala kira ayyun nas ashaddu bala qala al anbiya thumma la amthal fala amthal yubtala ar-rajul ala hasabi dinihi fa in kana dinuhu sulba ishtadda bala'u fa in kana fi dinihi riqqatu yubtalahu Allah على حسب دينه فما يبره البلاء بالعبد حتى يمشي على العرض وما عليه خطيئة على كرا كو تشدو على كراما على كرا جونكا بولوكا غيركا تبيكا على كرا كو الانبياء نوبوري من على كسرو مي nga على كوكا gele على كا جونيمو على كا جوم ابي نياني ديننا تشوغومي aka balo fana be giriya nyuayet na ya soro mami nga dina ka girin kosobe o kuma na ka balo be giriya na ya soro mami nga dina ka fege o ka balo be fege ya ako balo te wulini alaka jonye wati be abe bana ba da alaka fo alebe tamado kuloka ka so junu kilentara bana minu ya soro na ya da alaka oluba ka junubun belajele tose o kuma na ambalmake bana bato ne bana yeso dron e ba da alaka e kana do yoro na boro chaya ala de ye bana lasema o kuma na amake gwansa ele ba bana ma marhaban o kuma ni ya da alaka o kuma na e ka bana e ba limani ya soro be sabali alakra sallallahu alaihi wasallam dondor alakra fargwana aka sahaba do ya bulo da alakra ka so afaneka farga kala aya bulo wulo yorobbe ko alakra be fargwani be fargwa chugo ni jogondira farga kala ni jogondira alakra ja ka fargwa ka jugudare alakra ko naam ma fila fargwa gibobla nekilenka ogma chego alakara ogna okoroye de sa ma fila baraji be dima ko naam okumana lambiyawu ma siti alaka jonyumona fo alabe bana la sama ma be sabali bana be ke sabuye ka junubu yafa walemma joro bado bei asika joren soro fiyo fo bana de ka sama na ya dalaka ala be joro inda tigla mama nasallahu tawfiq nyene gale ba قيل السائل الثاني محمد الجابي سؤاله هل يجوز اتخاذ المقاعد في المساجد وهل يجوز لمن يقدر على القيام أن يجلس عليها؟ الجواب للضرورة أي فلا بأس ولا بأس أن يتخذ العاجز كرسيا في المسجد وقت الصلاة ليصلي عليه، لكن فليخرج بها إذا فرغ من الصلاة، ولا يجوز لمن يقدر أن يصلي قائما أن يصلي قاعدا
أن عمران بن حسين رضي الله عنه قال كان بي بواسير فسألت النبي صلى الله عليه وسلم عن الصلاة فقال صل قائما فإن لم يستطع فقاعدا فإن لم يستطع فعلى جنب. أخرجه البخاري وأبو داود والترمذي والنسائي، يعني أخرجه الخمسة إلى مسلم. أنك ينقل با فلانا أمبالمكي محمد الجابي ويلا بيبي كادون سيزي مصيري كنو ولا بيبي ما يلي abebe ma mise ka wule ka jɔ ka sali o tigilama k'i sigi ka sali o bɛ bɛɛ ma. O jaabi ka don ni 16 ye misiri kɔndɔra kama fɛn tara ladura de bɛ nin na, a tɛ se ka jɔ ka sali. O kuma na a ka sigi yɛrɛ tɛ fana ka sali, a ka gɛlɛ. O kuma na o ka sigi 16 ka a ka sali kɛ a bɛɛ bɛn ni dara kama a bɛɛ bɛ mɛn. n'a bɛɛ bɔ a n'a ka 16 ka bɔ, n'a bɛna n'a bɛɛ bɔ a n'a bɛɛ bɔ, a kana 16 to misiri kɔnɔ. ama ka sali maa mi se ka wuli ka jɔ ka sali, o tigilama k'i sigi ka sali a tɛ bɛn. n'a y'a kɛ a ka sali sahalen tɛ. ala kɛra ka sahaba belebele ko Imran ibn Husayn ale ko kɔbɔ kun b'ale la. kɔbɔ n'a ɲɛmɛtɛ ko bon ale ye ala kɛra ɲininka salla. ala kɛra ko a ma i bɛ wuli ka jɔ ka sali, n'i ma se ka jɔ i b'i sigi, n'i ma se ka sigi i bɛ di kɛrɛ k'i ka sali kɛ. kɔbɔ kun b'ale la Basur. ale ye ala kɛra ɲininka ngan ka sali cogo di. ala kɛra ko a ma i b'i jɔ k'i ka sali kɛ, n'i ma se k'i jɔ i b'i sigi, n'i ma se k'i sigi i bɛ da i kɛrɛ kan. o kuma na ala ko wa qumu lillahi qanitin. n'i bɛ sali i b'i jɔ de. n'i sigi ka sali k'a sɔrɔ i bɛ se ka wuli ka jɔ ka sigi ka sali kɛ i ka sali sahalen tɛ, i bɛ saga ka abada. نسأل الله التوفيق. السائل الثالث جاهد رامي كبا، سؤاله ما فائدة تعذيب الأولاد؟ وفائدة تعذيب الأولاد ليكونوا السعداء على سعادة ولا نجاح ولا تقدم ولا أمن للمجتمع ولا أمن في الأوطان ولا راحة لأحد إلا بعد تعذيب الأولاد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما نحل والد ولدا من نحل أفضل من أدب حسن. قال صلى الله عليه وسلم أكرموا أولادكم وأحسنوا أدبهم. قال صلى الله عليه وسلم لأن يؤدب الرجل ولده خير له من أن يتصدق بالساء. وقال عليه الصلاة والسلام من حق الولد على الوالد أن يحسن أدبه ويحسن اسمه. أنك ينقل با سوانا ويا أمبالمكي جاهي درامي كبا عليك ينقل كو كدول لدبو ko annafa ye fe juma ye fayda juma bala o jaabi nun koso dewna kunadiya nun koso hakili sege nana du kono chungono awa duwo kono segela nun koso hakili sege na labole ke kunadiya tei makonya tei nyeta tei hakili sigi tei lafiya tei fode ka ladabu ido ma ladabu don tori yara mate yatanawaluna almukhaddirat yatanawaluna الخمر ندون دورات يرمى لربوتي يبدركوتا يبفراكسوتا حكلي سكتي سوينده بيچايا ما فاد بيچايا بينغالي دي بيچايا نتملو كرمغوما نتملو سيغلا نونكوسو حكلي سكتي لافيا تي فودي كالا دبو ندو ما لدبو دون توريرا ماتي يتناولون المخدرات يتناولون الخمر ندون دورات يبدركوتا يبفراكسوتا حكلي سكتي نتملو بانغباما
nte mali cokoroba ma baya tei o de bina labɔli kɛ ni nunu fana tɛ dugu do kɔni nte du min kɔni nte sigi mina hakili sigi tɛ ɲɛta tɛ kuma den ka ladabu jamana se ka dilan ni ladabu tɛ dun tɛ se ka dilan ni ladabu tɛ dugu tɛ se ka dilan ni ladabu tɛ hada amru mushahad ni ye kɛnɛ kan ta ye alakira ko bangebaa ma foyi da den ma min ka ɲi ka tɛmɛ ladabu ɲuman kan bangebaa i se ka foyi sɔrɔ k'a di den ma min bɛ komi ladabu ɲuman n'i den ladabu dɔrɔn i y'a garanti n ye vilaw jɔ n denw ye n ye wari bila bange na n denw ye n ye terɛn san n denw ye n'i ye denw ladabu i ye den garanti mɛ ninnu tɛ kana n'a y'a sɔrɔ den ninnu ma ladabu i b'i yɛrɛ tɛ sa abada i yɛrɛ tɛ sa abada kabini i ɲɛna diɲɛ ya ni den ninnu kɔni ma maaya sira jira i la i ma ala sira jira i la i m'e garanti i yɛrɛ ɲɛna yan i bɛ du ninnu i b'a feere i yɛrɛ ɲɛbɔsɔlen ɲɛna yan i b'i wele tribunal la yan mɛ n'i y'i den ladabu dɔrɔn i y'a garanti hali ni ma dɔrɔmɛ kelen to n'i den lamɔ ladabu ɲuman na i ye maaya yira a la ka baara yira a la ka alasira yira a la nin de tɔgɔ kɔ ladabu taa i ka taa la i y'i den garanti wala i den garanti i ka du tɛ ci i taalen kɔ i bɔnso kun tɛ suli i taalen kɔ mɛ n'i m'i den ladabu min ka d'a ye i b'o d'a ma i ma maaya yira a la adamadenya taabolo i m'o yira ala ka sariya i m'o yira a la an ko ninnu de t'o kɔ ladabu e y'i den to yen i ma ladabu ta i ka taa la i taalen ko i ma foyi kɛ i ma garanti abada ladabu de ye garanti ye o don alakira ko bangebaa tɛ foyi sɔrɔ k'a d'a den ma min ka ɲi ka tɛ ladabu ɲuman kan n'i den ladabu dɔrɔn i y'a garanti alakira ko sallallahu alaihi wasallam aba akrimu awladakum wa ahsinu adabahum a b'a denw bonya k'i ladabu sira ɲuman kan maaya adamadenya alasira anana hadisa la Jabir radiyallahu anhu ko alakira ko wallahi la an yu'addiba allamu mubatta'atu lil qasam la an yu'addiba ar-rajul walau alakira ko wallahi cɛ k'a den ladabu o ka ɲi a ma ka tɛmɛ a ka sanu muure kelen saraka alakira ko a bɛ wuli den hakɛla a bangebaa kan a k'a ladabu a ka tɔgɔɲuman dɔn a la a k'a ladabu den ka hakɛ bɛ bangebaa kan bangebaa ka hakɛ bɛ den kan den ka hakɛ min bɛ bangebaa kan a dɔ ye alakira fɔ cogo min a k'a den ladabu o kumana a ka tɔgɔɲuman d'a la nin ye den hakɛ dɔ ye a bangebaa kan ni ladabu kɔni tɛ dɔrɔn ɲɛtaa tɛ yen hakilisigi tɛ yen ladabu de b'a to den b'a a ka suɲɛni kɛ a maloya b'a la k'a fɔ ne ye zon ye den ladabulen la yasruk den ladabulen la yatanawal mukhaddarat den min ladabura a tɛ dɔrɔkɛ ta den min ladabura a tɛ dulɔ min den min ladabura fɛn fɛn ye kɔlankolon ye a tɛ sɔn mɔgɔw k'a dɔn ko ne ye nin kɛ a tɛ sɔn fiyewu amma den min n'a ma ladabu la yastahi idha lam tastahi fasna ma shi'ta ni den min ma ladabu dɔrɔn o tɛ saamɛ
ni te same doron bara je oke same de bato ala ma de to ko chama ke ni same ten doron abise fe bela jelema o kuma na de ka ladabu na fami mbara de ladabu be ke sabuye ka hakili sike nati o de be ke sabuye cheni be doya do ladabu be ke sabuye ni tanye be ke ni ladabu te foyti نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا أن يعذبنا ويحسن أدبنا على كراكو صلى الله عليه وسلم أدبني ربي وحسن أدبي على كراكو صلوات الله وسلامه عليه نم ما يلدبو أي يلدبو تشوغي أدبني ربي وحسن أدبي أو تأديب أو كما قال نما على سبحانه وتعالى أيل دبو أين قال دبوية وكما نفاو بانباو أيا دول دبو كرمغو أي كلام دول دبو نلا دبو تفويتي أسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق. السائل الرابع وسأل جاهد رامي أيضا هل تخاطب المرأة الأجانب بأسلوب خطاب زوجها؟ الجواب لا تخاطب الرجال الأجانب كالزوج. لا، المرأة لا تتصرف مع الأجانب كما تتصرف مع الزوج. أنك ينقال بان أنا يامر مكي جاهد رامي أيضا كبا ويالي abe musoga kuma wali chofe kuma abe kuma chefe chogome wa amba fai musoga nte kuma chefe wali mo kuma abe kuma chefe chogomi muso teke mawaro fe kome abe ke a chefe chogome mana ana kuma ke chogo ni yelema to bela jele ana chefe ke chogome ane mawaro tsega ke te chogusi. Nasallahu tawfiq. As-sa'ilatul khamisa فاطمة السنبرة سؤالها ما حكم الصلاة على النبي في التشهد؟ الجواب أقول الصلاة على النبي في التشهد. الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في الجلسة الأخيرة سنة. عن عبد الله بن مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ بيده فعلمه التشهد في الصلاة إلى قوله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وقال إذا فعلت هذا أو قضيت هذا فقد قضيت صلاتك، إن شئت أن تقوم فقم وإن شئت أن تقعد فقعد. رواه أبو داود. أنك ينقل با دورنا يامبال ممسو فاطمة السنبرة عليك ينقل كوكا ما سلك على كراكا تهيالا وحكم بتشوغتي وجابي تهيا تشهد الأخيرة ما نتهيا لبا كوان بافو درون إيبي سلامو بلا سيمينا نسالي بانا إيبي سيمينكي ibe tahiyakala ibina magasal ke ala karaka o magasal be kala ko yelo kiribe chuguti o koro wajibi do wa ter sunna do wal mustahabu do wa jabi al mashhur sunna do wajibi te mustahabu te mashhur sunna do o koro ne yake chama me fere ga sale baraji ga ne me ne ma ke e ga sale baraji ba nona me ma sale baraji bo te ka wara me ba ga sunna do abla ibn sawti عليكو دندر على كراي على من ناتجي على كراي على كلا تهيا من بكلا صلى فر فوق تاسي أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أسر نوية تهيا لباي أسر واتمي على كراكو أما نية نينكي والماني تلارانينا إيكا سالباني ناي جاولي نايجيسي وكما سلم فويا واركا هما سلم واجبته بسنة أن فضالة بن عبيد أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا
يدعو في الصلاة ولم يذكر الله عز وجل ولم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عجل هذا، ثم دعاه فقال: لا أو لغيره: إذا صلى أحدكم فليبدأ بحمد ربه وثنائه عليه، ثم ليصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، ثم يدعو بعدها بما شاء. تيانغو واجبته أمبورا كاريسي مبارك أفو واجبته سنة فضل بن عبيد وكو دندر على كراي تشيدو ميتشين بكا دواو كاكا سالكو نانا ميتشيني أما على كوفو أما على تنو أما ما سالك على كراكا على كراكو ninje ateliyara ko juku ateliyara kasinga duwawu kasinga yaba duwawu ke kasema ma ala tani ma masal ka ala kraka ota ke chugoyi ala kraye che wala ko chema wal mala kra ko ma warema na adwa salla na babika duwa ke aka ala tanu folo aka ala tanu kosobe ala tane jumai alhamdulillah rabbil alamin wal makala tanu kosobe ana ala tawfo ya hayyu ya qayyum والما يا بديع السماوات والأرض يا ذا الإكرام ونانيو ونو، هذا هو الثناء الكثير على الله. نانيو ونو أكما نايو لك بسك ما سلك على كراكا وكفي دواو من يا جابو دواوكي أكما نفنا بايركا فوما سل على كراكا سل أبي أنكو واجبي دتي من سنة دو على المشوار سنة دو أكما ني أمبالمو na be duwa ke be ala tanaka masal ka ala kraka wodi sunnaye ibe duwa ke ka masal ke folo ala kraka sunnatun duwa be okuma nan taranga su sal yoro nan tara duwa ke ne fatuma na ke fi ta'ziya yananga duwa ke ambe masal ka ala kraka sunnatun. لا نعرف أحد من العلماء يختلف في مشروعية الصلاة على النبي قبل الدعاء أو باب السياد دون بس كفونياكي كما سلك على كراك يعني كدعاوكي كفو ويستراك ينتاي أنت دون كفو دون باب فونيا فولا أبدا ويني على كرايا فوني ني حديثنا تشومي أني حديث تشامان دبي namanga duwawu ke anga masalaka ala karaka folo kasroka anga duwawu ke wadisu ne fatu kera ambita kasingata alaka ya fama eye ala tan jumanke iye masa jumanke aybe masa dege folo anga masalaka ala karaka dayella yusoka duwawu ke alladhi يصلي على النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم قبل الدعاء أصوب ودعاؤه أقرب للإجابة من الذي لا يدعو إلا يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم الذي يصلي على النبي قبل أن يدعو دعاؤه أقرب إلى الإجابة من الذي يدعو يعني يبدأ بالدعاء قبل أن يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، يعني يدعو بدون الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. الصلاة على النبي قبل الدعاء سنة لا نعرف خلاف في مشروعية الصلاة على النبي الحبيب قبل الدعاء، كما دلت على ذلك الأحاديث الصحيحة، منها هذا الحديث المذكور آنفا كما سلك على كراك ينانغا دواوكي ودي نجابك تلك تمامين بسنغا دواوكي كاسرا ما سلك على كراك أنغوالا كراي دفو نيجي سراكا سنغا دواوكي على كراكوا كورتورا أي أو سلامو أكلون كو إذا على كراكو إذا صلى أحدكم يعني المسلمين السنجلو سلام ناس صلى أو كمانا نيناك أكام كوفي عليه فلو يناك دواك فلو أكا على تنو
ka Allah tanu kosɛbɛ kɔfɛ a ka sɔrɔ ka masala kɛ alakira kan o kuma na min b'a bolo k'a fɔ Ala ye a b'a fɔ Ala ye a ka ca Ala fɛ mamako in bɛ dilan Ala b'a ka ɲini fɛn k'a ye نسأل الله التوفيق. السائلة السادسة فاطمة السمبر أيضا. سؤالها الثاني: هل تقيم المرأة؟ الجواب: فإن قامت لنفسها في نفسها أي سرا فحسن. قد ذكر ابن حزم في المعلى، ابن قدامة في المغني، والرافعي في شرح كبير أن عائشة كانت تعذن وتقيم. وعن أسماء بنت يزيد قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ليس على النساء أذان ولا إقامة. رواه البيهقي. ولهذا قال صاحب الرسالة في الرسالة: وأما المرأة فإن أقامت فحسن وإلا فلا حرج. قال في بداية المجتهد ونهاية المقتصد: والجمهور أنه ليس على النساء أذان ولا إقامة. فقال مالك: إن أقمنا فحسن. انتهى من المجتهد. أنك ينغلبا ورنا فاطمة سمبرين ويالو نمسو بنا سالي أبي سالي جوا والماتي سالي جو وجابي نمسو بنا سالي abe salijo adakoro na yake akai na make bastara. Asma binti Yazid anana di sedo kono kwa Aishatu akumbe salijo akumbe saliwele walakin as-sahih la adhana linisa kama sayati. Ya min Asma binti Yazid ala karaka sahaba musudu akwa ali ala karame sallallahu alaihi wasallam ko ala karako saliwele te musuka salijote musoka salwerte musoka salijote musoka okumana wanda ko so salati go amma muso ni muso ye salijo akan na majo fana amma ko juke bilal mutahid ko jumhur ma don ma famba be femenga salwelete musoka salijo teka ko maliki ko ni muso ye salijo akan na majo fo teka kuma na jabi miye ni muso na bina sali aka salijo akan na ma kiyama basike maliki ka kuma yin da don ma fa maka kuma yin da hada huwa sahih. نسأل الله التوفيق. السائل السابع محمد السيسي براوال سؤاله: ما هو أسباب الخلاف بين العلماء؟ الجواب: اختلاف العلماء رحمة للأمة. أنك جنقال باورنغلو يامبال محمد السيسي براوال كو دنبوك فونغيا أصاب يفي جمعي أما فأولا أصابو ala kara yumanto don bo ka foya hinedo yumanto ma hinedo yumanto ma hakilla mana famu ya nimbe ko do fami en chugo nimbe ko do fami en chugo na arabu ka yuruba ledo ko sobe no kuma kilen fura arabu kana nimsa keniye absa keniye o kuma na ni ba famu ya alefe nindo ne fana ba fami alefe nindo para bisa kenin be okuma fonya sabo be keninu ye comme la karaka sahabo fonya be fonya be me fonya mi no doron bela jele be tien de ko bela be tien de ko o bela jele fana aw mi be tien ko na be nyan fo kullukum ajurun baraji ba bela jele kuma ala karaka hadisi be yira mami jija ka chenye nyini refi nindo etente ala karako baraji biye jija ka chenye nyini efe nindo odo fana baraji fla biye yire jia mi chesri minke
ani bena sawa fana ma e bara fila sɔrɔ min y'a cɛsiri mɛ ale tɛntɛ bara kelen bɛ d'ale ma o kuma na ɲumanto ninnu ka fɔnya fɛn dɔ a dɔnnen tun lebu tɛ fana mɛ nin ye fɔnya maa minnu bɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ fɛ mɛ fɔnya dɔ bɛ yen o ye taraka ɲini ye khalifu tu'raf n'i b'a fɛ i tɔgɔ ka taa yɔrɔ bɛɛ ko min i b'a fɔ tiɲɛ tɛ i tɔgɔ bɛ taa san o fana mɔɔw bɛ yen o tɛ khilafu o tɛ tiɲɛ yɛrɛ n bɛ tɔgɔ ɲini n bɛ diɲɛ ɲini mɛ n t'a sɔrɔ fo n ka n ka damana sira de bɔ o fɔnya fana bɛ yen o fɔnya ni mazmumun o tigilama ma'zurun ghayru ma'jurin o tigilama foyi t'a ye fo junubu khalifu tu'raf n'i b'a fɛ i tɔgɔ ka taa bɛɛ k'i dɔn i bɛ bɛɛ fɔnya i tɔgɔ bɛ taa san dɔw ka khilafu sabu y'o ye o khilafu mazmumun o kuma na khilafu sabu dɔnnibɔ ni ɲɔgɔn cɛ nin y'a dɔ ye mɛ nin kelen tɛ komi dɔnnibɔw y'a damana baabu naati ale bɛ lafi ila waqtin wasi'an ale bɛ lafi ka tara waati jurubalen ma an ka mɔdugu ninnu tawassu tɛ se ka kɛ masala kelen na ka s'a dan na n'an b'a fɛ an ka tawassu kɛ o masala ninnu n'a ɲɔgɔnna na o bɛ k'a damana mɔdugu de ye a tɛ fara ɲininkali ninnu kan ɲininkali ninnu ale tɛ lafi ila tawassu'an as'Allahu tawfiq السائل الثامن محمد جلو هل هناك دعاء للتخلص من الخلاصية نعم أنا هنا قال باسكنا يا أمرك محمد جلو كوي دعاء بيوا مين ماكسي جوجو لا ودعاء شامان بي أدوية نيا كريتو صلاة كسالك أكيد شغلا كسر على يسال كوننا وبيك سابي كي جوجتله ودعاء شامان بي السائل التاسع محمد سل هل يجوز أكل المزكي من زكاته ضيافة؟ نعم لا بس بذلك لا حرج للمزكي إذا نزل على فقير قد كان دفع إليه زكاته وصنع له طعاما ضيافة من صدقته لا بس أن يأكله أنكن ينقل با كنونتنا ويعملن كما كي محمد سلا ويلا بأي كجغد دوما أو على ياكي ترجع ما كيرنغا يفي من داما أي فناناي koyelo bebe bamba fona e ga fendi fantama e ka saka jaga dama wal me ka nyojo wal ma wari itaraji o ma kilenga yo fe minda yi fana nayi ayake dumniya ka tobi e yodun la basa bastola bebe fuitora السائل العاشر عبد الرحمن كريكما سؤاله هل يجوز جمع معتدات الوفاة في بيت واحد؟ الجواب نسأل الله التوفيق اجتماع معتدات الوفاة في بيت واحدة منهن لتخفيف ما نزل بهن لا بأس به an kan ɲinin galaba tana o y'an balimakɛ abdurahmani kura kama ko yalo ne fatu kɛra fatu ba a muso bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn fara so kelen kɔnɔ ko yale o bɛɛ bɛ ba an b'a fɔ awa ne fatu kɛra laida muso bɛɛ lajɛlen ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ muso kelen ka so kɔnɔ komi min ka kɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye awa n'a y'a sɔrɔ e ka laɲini k'a fɔ sunna don sunna tɛ mɛ n'a sɔrɔ e ka laɲini yɛrɛ an b'a kɛ ka n'o ka ko nɔgɔya an yɛrɛ ma awa ka ko fɛgɛya an yɛrɛ bolo mana balo min fɛn min jigira an ka gɛlɛya min y'an sɔrɔ n'an jɛra o bɛ kɛ sababu ye ka nɔgɔya an kan ka tɛmɛ kelen kelen se kan n'a kɛra o de kama baasi t'a la ladamuso bɛɛ lajɛlen ka se ɲɔgɔn sɔrɔ kelen ka so n'a y'a sɔrɔ i ka laɲini ye de nin ye wajibi de ye nin ye sariya de ye o tɛ tiɲɛ ye mɛ n'a ye i ka laɲini ye dɔrɔn an b'a kɛ o nin ka fisa
kelen kelen ka to a kaso miru be jenya men nanya kenen ke cogo no be sabe ka kon no yika ko tora o bebe sallallahu tawfiq subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين للعلماء بالعلم لا إله إلا الله ذكاؤنا مع العلماء علماؤنا دواؤنا علماؤنا شفاؤنا ذكاؤنا مع العلماء علماؤنا أنوارنا علماؤنا سراجنا ذكاؤنا مع العلماء لقاؤنا مع العلماء لقاؤنا مع العلماء علماؤنا فمحمدنا علماؤنا أصحابه لقاؤنا مع العلماء إذا كنت لا تعرف ربك لا إله إلا الله لقاؤنا مع العلماء فسل من يرشدك إلى الله لا إله إلا الله لقاؤنا مع العلماء إذا كان المرء جاهلا لا إله إلا الله لقاؤنا مع العلماء فسل العلماء بالعلم لا إله إلا الله لقاؤنا مع العلماء علماؤنا أنوارنا علماؤنا سراجنا لقاؤنا مع العلماء علماؤنا فمحمدنا علماؤنا أصحابه لقاؤنا مع العلماء لقاؤنا مع العلماء لقاؤنا مع العلماء علماؤنا هم الأنوار لقاؤنا مع العلماء علماؤنا سراجنا علماؤنا دواؤنا لقاؤنا مع